ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, ISM Go. Limanaw, doctorate jango nyese bien turko la adamade la koy fiew fo ka soro iye bana nyeyini ka don na kari meme ga sababu ga sega dangari ke adamade ke nyina mayala o kele ke bo mo fare ko la wa o erati nye fiew fo ka soro iye la ko so nyuma segere afle aw koro École de santé Kaladiata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée on veut pas ko ya kalabankuba femi santé bara mayesa nimbala dere bike École de santé na Bolofara Chama la École de santé Kaladiata on a fleke on bolo jigiye formation de qualité doctoria siraka meme te galo ka fo o ga dimso nga futina yelenye o pala de lebi kala ni lakol so daga bana nuna o go profaro de flani cycle niveau de technicien de santé publique infirmière obstétricienne technicien de laboratoire deuxième cycle no ye niveau bac-, infirmier d'état sage-femme biologie médicale formation wara o kofe aide soignant ketafara matronika nimpala de do École de santé Kaladiata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée la aywa la kolidem ani la kolide zoma aya sefa jona aka la koliso inzegere yoni jama ka chaya utogole de clan on ver kalabangura ya hôtel wasulu ko fait de toy wali gele ne gajuru bamba 76 45 85 40 non media 20 80 22 20 kala kala yesi ka bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni falana k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 067 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na